aw ni ce balma shirifla filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka waleɲuman dɔ foli ta ka ɲɛsin ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni an donkan ye an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturilaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma bi alhamdulilayi Ciwara y'an sama ka se dugu min na bi o ye Sebela ye n'i ko Sebela a b'an hakili jigin Baginda la Baginda min bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛla fɛ Bamakɔ kɛrɛfɛla fɛ alhamdulilayi ani an balimakɛ an'an fa n'an ka cɛkɔrɔba ani ka fara a denkɛ fɛnɛ kan ani faso kaba mɔgɔw sabula bamananw ko yanni k'a fɔ i jɔni kunnandi i k'a fɔ i sababu ɲuman an ka se yan bi ka Sebela dɔ ka an ka cɛkɔrɔba nimaga dɔn a sababu bɔra faso kaba mɔgɔw la bi an bɛna kɔrɔfɔ di an fa an'an ka cɛkɔrɔba ma malo sɛnɛ an y'a ye k'a fɔ an bɛ a ka maloforo la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la malo a ɲɛlen bɛ kosɛbɛ malo hectare 3 fo ka taa se hectare 5 ma an b'o o foro kɛnɛna yan bi sɔgɔmada in na Ciwara hukumu kɔnɔna na an balimakɛ insalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah anise ala dangana n'a ɲuman ye nani diyara an ye an bɛɛ anw ni faso kaba an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n tɔgɔ ye Mahamadu Nimaga di Baɲini an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan yɛrɛ ne yɛrɛ kaba caman d'u ma n ye malo caman d'u ma sira ne bɛ baji de kolokolo kaba ani malo adini o foro de ye nin ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ baara la n'an nana ka n'an lamɛn ka yɔrɔ ye aw yɛrɛ ye baara ye o diyara an ye ani sɛn ala dangana n'a ɲuman ye ala k'a timɛ ko ɲuman jira an na aw yɛrɛ ye yɔrɔ ye sisan kɔni dɔ wɛrɛ tɛ ne fɛ fo k'aw fo k'a se d'a kun ka bɔ ka na a baara kɛ ɲɔgɔn ka yɔrɔ lajɛ o de bɛ baara diya o de bɛ maaw da ɲɔgɔn na pisiki ni i ye kuma fɔ ten n'i m'a ye aya siga na baara nka n'a gwɛrɛ la ɲɔgɔn na a bɛ da ɲɔgɔn na hali na ni diyara n ye. I ni ce cɛkɔrɔba an b'i fo kosɛbɛ i ye bɔra ka min fɔ sisan a diyara anw yɛrɛ ye kosɛbɛ sabula an y'o de fɔ Serifila ɲɛmaayaso a ye jɛmukan in sigi yaasa sanga ani wagati an ka wuli ka se an ka cikɛlaw ma ka taa lajɛ degun min b'u kan parce que Mali ye jamana ye jamana min sigilen bɛ sɛnɛ baganmara mɔni n'an y'o olu matarafa kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ fɛn min ɲini na n'o ye hɛrɛ ani dunkafa ye o bɛ sabati an ka jamana kɔnɔna na cɛkɔrɔba o hukumu kɔnɔna na an bɛna ɲininkali min k'i la o de bɛ tali kɛ maloforo min ni an b'a la bi sɔgɔmada in na yalwa hectare joli don malo in a danna wagati jumɛn wa e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ malo sɛnɛ kan. Malo in yan ye tari 3 ye tɔ kelen bɛ yen fɛ yan ye tari 3 ni tila ye tɔ kelen bɛ yen fɛ o ye tari 1 ni tila ye a bɛɛ lajɛlen ye tari 5 ye Bakari n tɛmɛ nin yɔrɔ la a dann'o na an kɔni bɛ wuli joona an bɛ malo da joona san o san an bɛ wuli joona an b'an ka malo da joona n'an ye malo kan dɔrɔn an bɛ shɔ fana da foro la san o san an bɛ wuli joona sabu an kɛmɛ k'an ɲɛsin cikɛ ma cɛ wɛrɛ t'an n'a kɔ a bɛnnen don sɛnɛ ni élevage. Mais malo sɛnɛ e bɛ se ka mun fɔ malo sɛnɛ kan. Malo sɛnɛ ne kɔni bɛ min fɔ malo sɛnɛ kan n'i wulila joona i bɛ nɔ bɔ maa mana wuli malo sɛnɛ fɛ joona i bɛ nɔ bɔ nka fiɲɛni kelen b'an ka baara la gouvernement b'an dɛmɛ a b'an dɛmɛ nɔgɔko la a b'a subventionné nka a ka suma puisque danni kɛ waati tɛ nɔgɔ ɲini waati ye fo nɔgɔ ka di ka kɔn danni ye danni kɛ kuma tɛ si tila kuma ye o defo b'an ka mɔgɔw na kosɛbɛ i bɛna danni kɛ waati min n'a fɔra i ka bɔ foro kɔnɔ ka taa si ɲini ni nɔgɔ ɲini na o ka gɛlɛn dɔɔnin u k'a lajɛ ka avancer ɲɛfɛ dɔɔnin o ka d'an ye ɲɔn tɛ u bɛ nɔgɔ d'an ma u b'a situation o ka d'an ye an bɛ foli kɛ jamana ye ka foli kɛ jamanadenw ye hali bi fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala k'a nagasi ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'an bɛɛ kelen ma ala ka sababu ɲuman k'an ye k'an kisi sababu juguw ma ala barika kosɔn sallallahu alaihi wa sallam taslima. I ni ce Nimaga hali bi k'a yira aw la k'a fɔ ko ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Nimaga an bɛ a ka maloforo la nin waati in na maloforo min ni aw ɲɛ b'a la k'a fɔ malo in a sɛbɛkɔrɔ ɲalen bɛ denkɛ b'an kɛrɛfɛ an bɛna kɔrɔfɔ di ale fana ma a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen.
Assalamu alaikum taala wa barakatuh. M'aw fo k'aw fo alisilama foli la. Ne kɔni ne ye cɛkɔrɔba in ba ye ni ma ne y'a ka baarakɛla de ye a ka mansin bolila ne ne tɔgɔ ye Bakari Jabate ya ne y'a ka baarakɛla n'a ka mansin bolila ye foro in ko bɛɛ ye ne ye tiɲɛ na a cɛsirilen don sɛnɛ kɔni na sɛnɛ ka d'a ye wa a baarakɛminɛn b'a bolo ya maloforo in an y'a turu le 24 juin ka kɔn a turuli ye an y'a labourer tracteur la fɔlɔ a baara bɛɛ kɛra ni tracteur ye a baara bɛɛ kɛra ni tracteur ye k'a ban pewu fo ka na se bi ma a nɔgɔdon waati ma tɛmɛ a kan bi ma degun foyi ma degun ne yɛrɛ y'a surveillance kɛla bɛɛ a baara bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna yan nɔ n'an ko fɛn o fɛn a b'o ɲini ka na d'a ma an b'o k'a la n'an ko fɛn o fɛn a b'o ɲini ka na d'a ma baara fɛn o fɛn kan ka k'a la o bɛɛ bɛ k'a la a kɛ waati la o de y'a se ɲankuma ma tan dɔ n'a ka ɲi tan dɔ ne kɔni bɛ se k'o fɔ k'aw fo ka wale i ni ce Jabate i y'a yira k'a fɔ malo in a danna kalo tile 20 juin kalo tile 24 ani 4 ka b'o la ka na se bi ma a ye baara jumɛn ni jumɛn de k'a la nɔgɔ donna wagati jumɛn wa nɔgɔ don ni sisan cɛ yalwa a ye yɛlɛma jumɛn y'a la malo in na bon an ye yɛlɛmɛ mun ye malo in na nɔgɔ in kɔni don waati sariya y'a fɔ cogo min na ko ni malo turula a semaine kelen ko nɔgɔ fɔlɔ kan ka k'a la an y'o k'a la après 15 jours ko filanan kan ka k'a la an y'o k'a la an ye nɔgɔ don ka se fo siɲɛ 3 ma a bɛɛ bɛ k'a dati fɛ foyi kɔni ma bana ma degun bi ma degun foyi ma degun a baara bɛɛ kɛra a kɛ waati la i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a baara kɔni bɛɛ kɛra a kɛ waati la foyi kɔni ma jɛn an kɔni hakilina na bon siɲɛ fɔlɔ DAP de bɛ k'a la nɔgɔ engrais finman o de bɛ k'a la siɲɛ filanan ye urée ye sabanan ye urée ye ale nɔgɔ ni kaba nɔgɔ tɛ kelen ye quoi ale i bɛ don a kɔnɔ k'a seri a kɔnɔ kaba nɔgɔ dun bi k'a ju fɛ i ni ce hali bi an y'o de fɔ sabula ko diɲɛlatigɛ ko o ko n'i b'a la f'i k'a ɲɛɲini k'a dɔn Jabate y'a yira k'a fɔ malo in a dan kuma kelen kana se bi ma a ye baara minnu k'a la yaasa malo in bɛ lahalaya min na bi an k'a sɔrɔ nin cogo la a sɔrɔla fɛn min ye aw ka cɛsiri a n'aw ka wulikajɔ ani faamuyali min b'aw la sɛnɛ hukumu kɔnɔna na o b'an sɛnsɛn ka se maa min ma o ye an balimamuso n'ale yɛrɛ faso kaba cakɛla ye an bɛna a fana ɲininka sabula olu fana ka baara bɛnnen bɛ ka sɛnɛkɛlaw k'u dɛmɛ yaasa dunkafa o bɛ se ka sabati cogo min na an balimamuso i salamu alaikum. Walaikum salam tabarakatu. Ne ye Umu Ci Kulibali épouse Fomba faso kaba directrice adjointe ye ne anw ka baara ɲɛsilen don ka si ɲuman kolokolo ni ka jɛnsɛn Mali fan 14 a n'a kɔ kan an ka wele sera bi tonton Nimaga ka foro la yan nɔ an y'a jateminɛ c'est un vieux courageux sɛnɛ de ka d'a ye ani bagan mara a san caman de ye nin a ka baara ye ka si ɲuman fɛnɛ kolokolo komi anw ta ye si kolokolo ye anw fanga tɛ se ka nka si in bɛɛ kolokolo an yɛrɛw ka foro la on est obligé ka particulier contrat kɛ n'olu ye ni tonton Nimaga y'o dɔ ye an bɔra ka foro fɔlɔ la yan fɛ sa o tun ye kaba foro ye an nana a ka malo foro fɛnɛ na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a maro finnenba don a ɲalenba de don nin ye adeni de ye base sɛnɛnen ye tantɔ an kɔni bɛ foli k'a ma ani ce a ka baara ɲɔgɔnya la a ka baara kɛcogo ka ɲi a taabolo ka ɲi parce que fɛn o fɛn ni malo sɛnɛ ka kan ni kaba sɛnɛ ka kan a b'a jilaja k'a bɛɛ lasɔrɔ a wagati la a ka baarakɛlaw bila condition na pour que a bɛ se ka produit ɲumanw sɔrɔ cogo min na an b'a fo waleɲuman dɔn la merci. Aw ni Nimaga ka baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔna na i da sera a ma sisan i y'a yira k'a fɔ baarakɛla ɲuman don sabula aw bɛ fɛn fɛn ɲini a fɛ a b'a bɛɛ lajɛlen matarafa a ka cikɛ forow la sabula aw ni a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ne ko bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔna na k'a daminɛ a daminɛ wagati fɔ an filɛ don minɛ ko bi yalwa aw ye degun dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na walima hali bi laɲini jumɛn b'aw fɛ ka ɲɛsin Nimaga ma ka sabu kɛ baara matarafa ko ɲuman a bɛ sɔrɔ ko fɔ a bɛ yiriwa ko fɔ e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ kan. Bon o ɲininkali o diyara n ye parce que baara ɲɔgɔnya ka gɛlɛn an n'ale bɛ baara kɛ cogo min ani mɔgɔ caman bɛ baara kɛ ten mais ala barika la an ma degun y'ale ta kɔnɔ parce que cɛkɔrɔba min don a ye sɛnɛ ɲɛɲini k'a dɔn a sera a la donc a ka denmisɛnnin minnu fana bɛ baara in kunna a y'olu fana dege olu fana b'a ɲɛ dɔn
donc an ka gɛlɛya ye min ye o ye ka foro suit depuis a daminɛ direction nationale de l'agriculture mɔgɔw ka na tour cɛ ka na inspection de champs kɛ fo ka se a tigɛli ma ka taa n'a ye labosɛm na ka a certifier an ka gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ ye o de parce que tant que o ma kɛ si la a tɛ se ka wele ko si tant que si ma kɔlɔsi fo ka taa don laboratoire la ka certifier a tɛ se ka fɔ ma ko si n'i y'a jateminɛ o fana y'a ka cɛsiri jala dɔ ye a fana b'o kɛ a ka si ninnu ka ɲi nɔ et puis an y'a jateminɛ fana n'i ye contrat kɛ ni mɔgɔ ye ka si minnu b'anw ka niveau la an b'olu d'an ma a b'olu produit fo an fana ka bɔ an sigiyɔrɔ la ka na foro ninnu lajɛ parce que baaraɲɔgɔnya tɛ se ka kɛ téléphone na ten o tɛ foro baara ye f'i ka tagama an n'an ka agronomew de nalen don ka na foro in lajɛ k'a jateminɛ mun ni mun b'a jɛ mun ni mun t'a la an ye jateminɛ min ye sisan nɔ foro in bɛ niveau ɲuman na n'i y'a jateminɛ a n'a kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ ta a ka malo bɛ caman taa ɲɛ a bɛ avancer yɛrɛ la ani cɛ ani baraji halisa an y'o de fɔ an ɲɛna ko bi an ni Nimaga n'ale ye malo sɛnɛlaba ye Bagineda mara kɔnɔna na bi an b'a ka malo foro kɔnɔna na ani a denkɛ n'a o y'a ka foro baarakɛla ye hali bi an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka ɲininkaliw minnu b'an bolo malo sɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale kɛlɛ filɛ ka malo fasugu min sɛnɛ a ka malo in tɔgɔ fɔ an ɲɛna ka sɔrɔ ka i da don a la malo in a hectare kelen bɛ tɔni joli sɔrɔ balimakɛ. Assalamu ni ye ɲininkali o diyara n ye malo in ye malo adeni 11 de don adeni 11 e kun ko ko ɲininkali jumɛn kɛ adeni 11 awɔ adeni 11 a hectare kelen bɛ tɔni joli sɔrɔ bon malo in hectare kelen anw b'a jate bɔrɛ nombre de fɛ an ma se ka tɔni hakɛ an bɛ se ka bɔrɛ 90 bɔrɛ 85 ɲɔgɔn na jigilen kɔni ye bɔrɛ 80 an bɛ se k'o sɔrɔ hectare la an b'o sɔrɔ hectare la hectare kelen hectare kelen bɔrɛ 90 a dugumada ye bɔrɛ 85 ye quoi an b'o sɔrɔ hectare kelen na yalwa danfara jumɛn bɛ adeni i ko adeni 11 danfara jumɛn b'a ni malo tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ne kɔni ka jate la adeni 11 malo mun don ni i ba ma ka fisa ne ka dafara ye mun y'a ni malo tɔw cɛ ale a rendement ka bon kosɛbɛ a dumuni ka di a kisɛ ka di a kisɛ jɛlen don a kini ka di ni malo tɔw ye ne kɔni bɛ se k'o fɔ a la malo caman bɛ a kini ka d'o ye tiɲɛna wa a jɛlen don passe. I ni ce i ka o jaabi ninnu na ani faso kaba ingénieur Bekayi an bɔra ka yira aw la k'a fɔ an bɛ Nimaga ka maloforo kɔnɔna na wa aw ni Nimaga aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u y'a yira k'a fɔ u bɛ nɔgɔ minnu k'a la ani a bɛ nafa min lase buna hadamaden yɛrɛ ma ani sɔrɔ min bɛ k'a kɔnɔna na o kɔrɔfɔ ninnu e bɛ se ka mun de fara o. Ne tɔgɔ ye Bekayi Dunbiya ne ye faso kaba agronome ye komi an ka baara ye siko de an sigiyɔrɔ bɛnna Yirimajɔ ma mais an ka lasigiden bɛ yɔrɔ caman na an bɛ siw kolokolo ka certifier o tɛ se ka ɲɛ cogo si la fɔ an ke partenaire sɔrɔ mun bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ o de ye an se yan bi Nimaga ka foro la yan i n'a fɔ o don an tun bɛ dɔw ka foro la an tɛ se ka foro bɛɛ lajɛlen lajɛ an kɔni ta ye ka kelen kelen lajɛ an b'a fɔ o ma ko échantillon ka baaraw taabolo lajɛ an ka inspecteur b'a tɔ dafa n'o ye DENA mɔgɔw ye DERA mɔgɔw olu ka agent de bɛ yaala k'u lajɛ pour que ka certifier ayiwa an kɔni ta ye ka kɔlɔsi baaraw bɛ ka kɛ cogo min ka terrain kan an ka partenaire fɛ o la an sera yan bi ne nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababu kɛ foro nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a cɛ ka ɲi ka sababu kɛ a baara dafara baara jumɛn ye fɔlɔ a sɛnɛcogo u bɔra k'a fɔ sisan k'a fɔ u ye yɔrɔ labure fɔlɔ ka tilaŋo k'a RC sanji damadɔ nana u y'a turu o y'a sɔrɔ pipinière dafara kaban u y'a turu engrais min kan ka kala u y'o kala engrais fɔlɔ n'o ye DAP ye u ye bɔrɔ 3 kala o kɔfɛ ire hectare kelen u ye bɔrɔ 3 de ko la o kɔfɛ o ye norme ye bon ire bɔrɔ 3 u y'o kala filanan na ka sɔrɔ ka ire bɔrɔ 3 wɛrɛ kɛ
bɔrɔ 2 kɛ a laban na donc o ye norme ye n'a y'i diya sisan pour que i k'i rendement ɲɛnama sɔrɔ i bɛ DAP bɔrɔ 4 ani urée bɔrɔ 4 n'a y'a sɔrɔla ni sununkun nɔgɔ ni fɛnkɛ ninnu b'i ka foro la i bɛ hectare sɔrɔ ka daminɛ 5 tonnes jusqu'à 9 tonnes i bɛ se k'o sɔrɔ malo ninnu na hectare 1 o hectare 1 komi ale y'a ɲɛfɔ cogo min na u de bɛ a bɔrɔ jati donc n'i ye bɔrɔ ni évaluer bref a bɛ sɔrɔ norme nin kɔnɔ voilà vraiment ne kɔni sewara ne tɛ kuma caman tɛ ne fɛ kuma nin bɛɛ fɔra ka ban directeur addition yɛrɛ o ye kuma tilara kuma la fɛnɛ producteur yɛrɛ n'o ye Nimaga ye forotigi ye ale yɛrɛ tilara kuma la fɛnɛ donc fɛn fɛn bɛ ne fɛ sisan o kɔni ye foli ye k'a yira jama la fɛnɛ parce que nin ye kalan dɔ de nin kunnafoni min bɛ lamɛn mɔgɔ mɔgɔ fɛ a bɛ se ka dɔ fara i ka dɔnta la fɛnɛ pour que i bɛ se k'i ka baara fɛnɛ kɛ k'a ɲɛ cogo min na o kɔni ne b'a ɲini sɛnɛkɛla tɔw fɛ mɔgɔ an tɛ se k'a foro la ni mɔgɔ min ye nin ja ninnu ye u k'e jateminɛ kɛ fɛnɛ walasa u bɛ se ka u ka foro baara yɛlɛma cogo min na k'a kɛ cogo la walasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la donc nin ye kalanyɔrɔ dɔ fɛnɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma ne kɔni ka foli ye producteur ye n'o ye Nimaga a n'a ka jama ye ka foli fɛnɛ ye aw Sirivila TV mɔgɔw fɛnɛ ka ɲɛsin a ka direction yɛrɛ fɛnɛ ma ani an ka sababu ɲuman n'o ye Cheikh Cherifu Usumani Aradara fɛnɛ k'an ka foli lase o ma nin bɛɛ lajɛlen initiative taara faso kaba min fɛ faso kaba ɲɛmɔgɔ n'o ye directrice ye madame Kulibali Maimuna Sidibe an ka foli b'a ye nin yɔrɔ nin na kosɛbɛ ani an ka dɛmɛbaga ɲuman n'o ye an ka consultant ye n'o ye Cheikh Ci Kulibali bon ale yɛrɛ tun kan ka se yan mais parce que ale de bɛ nin kuma anw yɛrɛ de ni an koron ka don nin baara ninnu da fɛ walasa an bɛ se ka a jati dɔn ka ɲɛ cogo min na an b'a fo o la kosɛbɛ ala sago i sago i y'a kɔrɔfɔ caman sarada min bɛ tali kɛ Nimaga ka malo kan an b'a fɛ k'a dɔn malo bɛ taa i da sera ma kaba o ye kalo 3 ye o bɛ dun malo fana bɛ taa kalo joli la malo kan ka dan wagati jumɛn a kan ka dun wagati jumɛn o furancɛ o bɛ taa wagati joli la wa malo yɛrɛ sɛnɛko ɲuman malo sɛnɛ k'a la don k'a ɲɛ yaasa i ka nafa sɔrɔ a la yalo i kan ka taabolo jumɛn de matarafa wa ok i ka ɲininkali diyara n ye malo sɛnɛ togogo ɲuman walasa i ka nafa sɔrɔ a la a ka nɔgɔ i nafa ka gɛlɛn malo si ɲuman o y'a fɔlɔ ye i k'i ka dugukolo la ani ji k'i kɛ yen o y'a filanan ye parce que o ye sɛnɛ ani a sabanan o ye sɛnɛkɛla ka courage ye a bɛ se ka baara ni matarafa cogo min na faut que o courage kɛ sɔrɔ a la baara jumɛn don dugukolo b'i bolo si ɲuman b'i bolo i bɛ pipinière da jila malo parce que malo ye qualité ba 2 de minnu bɛ sɛnɛ ji kɔnɔ ani minnu bɛ sɛnɛ gere kan gerekan malo ni o bɛ daminɛ 99 jours ka daminɛ tile 70 ka taa se tile 90 ma a cayalen b'a tile 100 i bɛ se ka kaba sɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ se k'olu fɛn ninnu sɛnɛ o yɔrɔ la o bɛ se ka bɛn ni samiya ji ye a filanan o ye ji kɔnɔ malo ye mais n'i ye malo ninnu ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ variété a suguya ka ca dɔw bɛ yen ji caman kun dɔw bɛ yen ji fitinin kun ji fitinin ta ninnu i n'a fɔ an bɛ min foro la sisan adeni ani wasa ani gambiyaka kokum kogoni olu ye ji fitininw ye minnu i bɛ se ka ji lamdo kɛ 20 cm u bɛ se k'o lamɔ mais minnu b'o nu sanfɛ fɛnɛ olu dɔw bɛ janya i n'a fɔ seberan suwetaso kenu ani kawgwɛmu olu fɛnɛ ni ji walankatalen yɔrɔ min na i b'olu sɛnɛ yen fɛnɛ walasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ o la yen bon i k'i da la k'a fɔ malo min b'a la n'o o bɛ rendement di kosɛbɛ wasa bɛ rendement di kosɛbɛ BG b'a di adeni b'a di mais minnu ka di kosɛbɛ fɛnɛ i b'a jateminɛ o ye gambiyaka ye o ka di kosɛbɛ gambiyaka ye suguya 2 ye kogoni bɛ yen ani kogum olu fɛnɛ kogum wale ka jan ni kogoni ye u b'a fɔ ma ko kogoni ma ko gambiyaka suruni donc ale olu kɔni ka di ka tɛmɛ tɔ ninnu kan bon généralement ni variété min suguya min ni ale bɛ mɛn ji kɔnɔ kosɛbɛ ale ka timi fɛnɛ ka tɛmɛ minnu bɛ se joona ma gerekan olu différencier mais gerekan ta nin a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman a bɛ dun ka fa ɲɛɲinitɔ i bɛ se k'a sɛnɛ yɔrɔ caman na hali ni ji ɲɛnama t'i bolo a ka teli i bɛ malo nege da i bɛ dun ka fa fɛnɛ sɔrɔ
o fɛnɛ de y'an don n gɛrɛ kan malo sɛnɛli la fɛnɛ parce que an bɛ jamana min an bɛ ka dun ka fa de ɲini fɔlɔ voilà o de kosɔn malo sɛnɛ la bɛɛ lajɛlen place b'a la ni kɛnɛ b'i bolo kaban i bɛ gere kan i bɛ ba dingɛ kɔnɔ i bɛ se ka dɔ k'a la ala sigi sago a sɛnɛcogo ɲuman kɔni o dɔ fɔlen fɛ nin kɛnɛ k'i bolo i k'a RC ka ɲɛ parce que semoir ninnu o bɛ se k'a sɛnɛ mais sɛnɛkɛ mansin o ma s'an fɛ yan kosɛbɛ minnu b'a turu o ma s'an fɛ yan mais min bɛ a ka kisɛ bɔ o caman bɛ an fɛ yan ala sago i sago ali bi ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye ci wara an b'o kɛnɛ kan bi min y'an se Bagini da kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Nimaga ye an b'a ka maloforo kɔnɔ nin waati in na an yɛlɛla maloforo in fan bɛɛ fɛ an y'a ye k'a fɔ malo in a sɛbɛkɔrɔɲalen don wa gɛlɛya ni u ye baara minnu kɛ malo in na u da sera bɛɛ lajɛlen ma ka fara a ka cɛkɛlaw kan cɛkɔrɔba kɔrɔfɔ kuncɛ la yalwa e bɛ se ka mun fɔ malo sɛnɛ kan ka tila ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu ɲɛsin malo sɛnɛ ma yaasa malo sɛnɛ a ka matarafa an ka Mali kɔnɔna na. Welekan min bɛ ne fɛ ka se jamana in na bi puisque maliyɛn ɲinɛnen don sɛnɛ kɔ so min bɛ Bamakɔ bi ni basaw bɛ don a kɔnɔ n'i y'a bila bada fɛ bi k'a kɛ jardin ye baarako bɛ nɔgɔya jamana bɛ fa mankan bɛ ban nka bɛɛ ko du ne kɔni ɲɛ b'a la sɛnɛ o de nafa ka bon n'i ye siyɔrɔ sɔrɔ ni dɔ b'i bolo kana fɔ k'i bɛ perdu dɛ sɛnɛkɛyɔrɔ dilan i ka sɛnɛ kɛ o de bɛ jamana taa ɲɛ n'i y'a ye an bɛ boli ka taa Kolokari hali n'u y'an kun tigɛ an bɛ taa an tɛ taa dɔwɛrɛ nɔfɛ sɛnɛkɛfɛn kɔ o tuma an yɛrɛ k'an jija bɛɛ k'i cɛsiri an k'an ɲɛsin sɛnɛ ma n'an y'an ɲɛsin sɛnɛ ma an bɛ lafiya taama bɛ dabila an bɛ sigi hali bi o sa Ala ka hakili ɲuman di maliyɛnw ma ne b'aw fo ka faso kaba fo ka tele sirifila fo ka bɛɛ lajɛlen fo hali bi o sa Ala ka ɲɛ taa kun Ala ka nɔgɔya jamana ye fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a nagasi Ala barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ nin tun ye an ka fa ani an ka cɛkɔrɔba n'ale ye Nimaga ye a bɔra k'a yira sisan k'a fɔ sɛnɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen sabula an ka jamana an y'o de fɔ Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye bagan mara jamana don yirituru jamana don mɔni jamana don donc a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ka i ɲɛsin sɛnɛ ma kosɛbɛ bɛɛ tɛ se ka taa bureau kɔnɔ dɔw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o ye sɛnɛ ye an bɛɛ lajɛlen ko matarafa yanni an ka jɛmukan in ɲɔngiri hali bi an ni faso kaba maaw bɛ ɲɔgɔn na an bɛna kɔrɔfɔ di an balimamuso Bamu kɔrɔfɔ laban minnu b'a bolo a ka o kɛ an ka sɔrɔ ka jɛmukan in kuncɛ. Kumakan laban min bɛ ne bolo n tɛ a kuma janya kosɛbɛ o ye foli ci ye foli ci kan fɔlɔ o bɛ lase jɔn ma o ye an ka partenaire yɛrɛ n'o y'an ka producteur ye tonton Nimaga a ka baara ɲuman kɛli la ani a ka timinanja k'an reçoit bi a ka foro kɔnɔ a cɛkɔrɔba yɛrɛ tilenna nɔfɛ yala la bi an b'a fo an b'a jɛɲɔgɔn bɛɛ fo n'o y'a ka baarakɛlaw ye foli filanan bɛ se jɔn ma o ye ne yɛrɛ ka chef ye n'o ye faso kaba ɲɛmɔgɔ ye Madame Kulibali Mayimuna Siribe ale de ka cɛsiri an se nin bɛɛ ma ale ko Mali bɛ yɔrɔ min na nin ko kɔngɔ dɔɔni b'an na hali bi an ka sɛnɛko banba pour que dun ka fa bɛ sabati ale ka cɛsiri bɛnn'o ma n'o bɔra an bɛ Sherifula TV yɛrɛ fo k'a daminɛ e kamara yɛrɛ la su tile sɔgɔma n'an y'i wele i b'an jaabi i b'an dɛmɛ k'an ka baara in jɛnsɛn aw yɛrɛ sababuya la téléphone bɛ tile ka soni allo Bam an y'aw ka numéro ta Sherifula kan publicité la an mago bɛ nin na dɔw yɛrɛ b'a fɔ an bɛ fɔ Amérique foro b'an bolo an t'a dɔn an b'a gestion kɛ cogo min na nin sababu y'a to caman ka besoin sera ka satisfait ka karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye tonton Sherif Ousmane Madane Aïdara ale ko ka sɛnɛ de don ba la pour que dun ka fa ka sabati n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Bangida maire n'a a dugutigi n'a dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ni bi journée activité la merci. walasa an balima Sherifula filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na ka foli ani waleɲuman dɔ foli ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko hali bi an y'o de fɔ sanga ani wagati
jamana in a ti taa ɲɛ tant que sɛnɛ n'an m'o don ba la Serifula ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la an sera ka fɛn min labɛn bi ka bɔ jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na ka lase aw ma ladiriya kɔnɔna na o de kɛra nin min bɛnna an balimakɛ an'an fa n'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Nimaga ye a ka maloforo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni faso kaba mɔgɔw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye n'o de ye ka sɛnɛkɛlaw k'u dɛmɛ su ani tile bi aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye ka bɔ Ciwara hukumu kɔnɔna na o de kɛra nin aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam.